يمام ويلي الهوى يمام ويليا بسمة تقهر الهموم والامل يملاها عمر الظلم ما يدوم وارضك ما بننساها بسمة تقهر الهموم والامل يملاها عمر الظلم ما يدوم وارضك ما بننساها أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ambe masara mani foka abarkada halem min sonani ka bi dunya jirana abuka ka jabarani so mandi lajen wati na ni oye tilinyeta doko nyeta tv jem kambe ganyana maya jem kami ni amba fama faso jokene doku ka wulika jo ni chesuru blasinka ka jamana masala dota ka se ka baro sikike oka o jɛmukan an bɛ o de kɛnɛ kan ka foli lase maliden bɛɛ lajɛlen ma Bamako yan ka se Mali duguba wɛrɛw ma an ka togodalamaw ka foli lase u bɛɛ lajɛlen ma malidenw sigilen don diɲɛ jamana wɛrɛ minnu kan an tɛ sɛgɛn ka ɲinɛ ka foli kɛ u kelenkelenna bɛɛ lajɛlen na u sigiyɔrɔw la ka fɔ ko Ala ka tunga sigi jaw la ni ye anw ka jamana ta k'a lajɛ dɔnni jamanaba don ɲinini jamanaba don kalankɛ jamana don o kalan sira fɛ farafina kilebi jamana hakaja walima farafina yɛrɛ jamana caman olu ka kalan walima olu ka dɔnniw o ɲinina anw ka jamana kɔnɔna na nka ka taa ye ka fɔ nin waati laban ninnu na Mali kalanko degun caman y'a sɔrɔ an bɛ se ka fɔ tɔɔrɔ caman ye Mali kalanko sɔrɔ kalanso min bɛ yen nɔ ni a bɛ fɔ a ma ko centre professionnel ni dɔw ko école professionnelle o de ye baara dege bɛ se ka kalan cogo min na walima baaraw bɛ se ka kalan cogo min na lakɔliden mana tila lakɔli la a yɛrɛ bɛ se ka baara kɛ a yɛrɛ kolo la cogo min na olu ka kisaw bɛ cogo jumɛn na anw ka jamana kɔnɔna na école professionnelle kunkanko bɛ cogo jumɛn na a yɛrɛ bilara sen kan anw ka jamana kɔnɔ waati jumɛn na a bɛ dakun min na komi bi u ka lahalayaw bɛ cogo jumɛn na école professionnelle nafa b'a la ka se jamana yɛrɛ kalanko ma wa da nana don ninnu bɛɛ lajɛlen na bi an ka jɛmukan kɔnɔna na ni o ye faso jɔ kɛnɛ ye walasa an ka se k'an da don masala la ka ko di a dɔnbaw ma maa minnu bɛ kisaw ɲɛdɔn kosɛbɛ nin kunkanko kɔrɔfɔ la an ye wele bila kalanfa dɔ ma ale kɔni ale ye maa ye min ka cɛsiri n'a ka wulikajɔ fanga ka bon Mali kalanko la Mali yɛrɛ domaine caman na Ismaël Fanɛ an bɛ se k'a fɔ lakɔlisoba dɔ bɛ an fɛ Bamako yan lakɔliso min ni an b'a wele ko centre d'orientation des professionnels coupe et couture maa caman bɛ a wele COPCC la nin ye lakɔli professionnel ye baara degen kalanso don min lakodɔnnenba don an fɛ jamana in kɔnɔna na an ye wele bila Ismaïla Fanɛ ma a ka se ka na an n'a ka barosigi kɛ ka se ka ɲɛfɔliw walima faamuyaliw caman sɔrɔ barosigi in a tɛna danni kelen ma tuma ni tuma ka se k'a kɛ wari nin ye sɛgɛnlafiɲɛbɔ waati ye maaw ka se ka faamuyali caman sɔrɔ a la defu yɛrɛ sɔrɔlen kɔfɛ lakɔlidenw u ka se ka hali u taayɔrɔ dɔn o barosigi olu bɛɛ lajɛlen bɛna kɛ nin kɔnɔna na k'aw bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn yanni an ka taa ɲɛfɛ ka ɲininkaliw daminɛ ka kuma di Ismaïla Fanɛ ma nin waati in na a ka foli kɛ ka ɲɛsin tele ɲɛta filɛbaw bɛɛ lajɛlen ma Ismaël Fanɛ salamu aleykum. Ɲamale n ka foli b'i ye. Awɔ. N ka foli bɛ ka technicien du jour ye ka télé directeur fo. Tabarikala. Baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo. Alhamdulilayi. An damina don babu min na Ala ka kɛ sababa ye. An bɛ i yɛrɛ fo i min sɔnna k'i ka ci bɛɛ bila ka se ka na an ka wele jaabi ka foli ni waleɲuman dɔ k'o lase ma an b'a jigiya ka fɔ nin émission in nin n'a ɲɔgɔnna o bɛna caya an ka jamana kɔnɔna na kosɛbɛ ayiwa Ismaël Fanɛ an b'a mɛn école professionnelle centre de formation professionnelle mun do de a ɲɛfɔ an ɲɛna tele ɲɛta filɛbaw ani an bɛɛ lajɛlen an ka se ka faamuyali sɔrɔ a la. Ɲamale an bɛ segin foli kɛ hali bi k'i fo k'i barikada. Tabarikala. An b'an ka ɲɛmaaw fo. N'i ye école professionnelle ko kuma mɛn i b'a ye k'a fɔ ale ni école dɔn n'o ye école normale ye a n'o tɛ kelen ye i n'a fɔ mɔgɔw b'a dɔn cogo min na ni i ye an denw ye defu sɔrɔ walima an dɔgɔninw na an balimaw minnu ye defu sɔrɔ donc i b'a ye k'a fɔ n'u âge kɔrɔbayala ka tɛmɛ lycée kan n'u si janfara donc u b'a essayer k'olu bila
ekɔliso la ekɔliso mun ni bololabaara bɛ k'a kɔnɔ maintenant bololabaara bɛ kɛ ekɔliso minnu kɔnɔ ka caya donc i b'a ye u b'a fɛ k'olu caman bila ka taa yen donc olu ye école professionnelle ye formation technique donc i b'a ye k'a fɔ menuiserie b'o la n'o ye menuisier kalanw ye n'o ye maçon kalanw ye fo ka taa se soudeur ma donc olu bɛɛ b'a la maintenant formation technique ma yɔrɔ min na kɛ minnu bɛ généralement ta secrétariat niveau ninnu na donc maintenant olu caman fana ka formation bɛ kɛ a kalanbolo ninnu kɔnɔna la mais fɛn dɔ donna a kɔnɔ ni an yɛrɛ b'o wuli ka jɔw la i n'a fɔ kuma daminɛ na ye ne yɛrɛ présenté ni n ka école tɔgɔ de ye n'o ye COPEC ye n'a bɛ fɔ ma COPCC Centre d'orientation professionnelle de coupe et de couture donc i b'a ye k'a fɔ kalali fana nana a yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔna la maintenant i bɛ a kɛ to m'o yɔrɔnin bila entre guillemets anw bɛ créer wagati minnu na i b'a ye k'a fɔ anw tun bilalen don ministère de l'éducation ni fɛ l'éducation n'o ye ministre min ɲɛsinnen don jamana kalanko ma k'a daminɛ duguma kalan na ka yɛlɛ donc premier cycle fo second cycle ninnu na donc maintenant agrément kun dili don anw ma ni o ye maintenant tagalen ɲɛfɛ i b'a ye k'a fɔ an fosira ka bɔ olu la donc ka na artisanat kɔnɔ ni dun bɛ artisanat fɔ donc u bɛ bololabaaraw ni fɛn ninnu de fɔ maintenant sisan an bɛ formation professionnelle kɔnɔ mais hali bi jamana ma gafe ba bɔ gafe mun ni couture bɛ a yɛrɛ sɔrɔ i n'a fɔ menuisiers kɔnɔ i n'a fɔ maçons ta i n'a fɔ mécanique bɛ cogo min na électricien bɛ cogo min na électricien bɛ cogo min na effectivement donc couture ma se k'a yɛrɛ sɔrɔ kɔnɔ jusqu'à présent parce que couture diplômé capot de an bɛ don min na ko bi donc a ma BT ma k'a la or ni dun ye couture jateminɛ même BTS b'a la ne yɛrɛ mun sigilen filɛ nin ye i b'a ye k'a fɔ jamana de bourse di ne ma ne ka taa kalan kɛ Tunisie n taara san 3 kɛ collège La Salle la donc ne nana ni brevet technicien supérieur en stylisme modélisme dans l'industrie de l'habillement donc a baara kuma daminɛ Mali kɔnɔ fɔlɔ donc ni ne y'a faamuya a bɔra dugu a bɛ duguma bolo min kan an ka jamana kɔnɔ a kan ka bɔ bolo kan sa dɛ non a kana ka bɔ kan ten ni an yɛrɛ ka école kɛra jateminɛ école in bɛ depuis 1972 depuis 1972 c'est le premier centre au Mali couture là ale de kɛra centre fɔlɔ ye Mali kɔnɔ couture la donc i bɛ centre fɛn fɛn dɔn k'u bɛ couture kɛ a bɛɛ bɔra anw de la a initiative bɔra anw de la wa a bɛɛ y'a ka fɛn ta anw de fɛnɛ fɛ bon maintenant en 1984 de agrément sɔrɔla anw bolo a la donc o b'a yira k'a fɔ école min bɛ depuis san 50 kɔ donc a ka kan yɛlɛma ka se ka don u ka diplôme n'u ka baaraw la a ye maa hakɛ min former a ka ca kojugu donc surtout ATT yɛrɛ de ye i bolo sama ko fo mɔgɔ dɔ ka se ka taa ni kalan in kɛ cogo mun na a bɛ se ka na an ka sɔrɔdasiw ka fini dilan Mali kɔnɔ donc ne taara o sababu de la donc n taara o sababu la ATT yɛrɛ tilala ka taa ne taara en 2002 ATT taara ne sɔrɔ en 2004 donc ambassadeur ye n présenté a la Tunisie donc ambassadeur ye n présenté a la contrat kosɛbɛ jusqu'à ce que ala ka ɲinɛ ministre Iba Diaye la o yɛrɛ taara ne ka école visiter fo Tunisie o b'a sɔrɔ a bɛ ministère la formation professionnelle ministère la donc a nana ne ka cɛkɔrɔba yɛrɛ kama ko pourquoi k'u bɛ ne dogo ne kana ka bɔ kɛnɛma de baara kana kɛ mais mun ye nin bɛɛ la problème ye ɲanbele c'est important ka nin histoire fɔ parce que jamana de bourse di ne ma ne ka taa nin kalan kɛ mais en réalité a baara tun tɛ Mali kɔnɔ donc ni ma ɲɛ bɛ mɔgɔ bila ka taa nin façon kalan kɛ o b'a sɔrɔ terrain dɔ préparé b'a ye donc ne nana ka segin ka na ni école-so tun tɛ ne fa bolo ne tun taa chômage la i m'a ye parce que a baara tun tɛ yen maintenant ne nana komi nana programme fɛnɛ a programme ma se ka établir ka kɛ yan nɔ fo ka n'a kɛ initiative nana bɔ Ibrahim Boubacar Keita la an ka président kɔrɔ ala ka ɲinɛ a la k'a bɛ fɛ ka télé ba dilan ka ci an ka sɔrɔdasiw ye et en ce moment u ye démarches ni fɛnw daminɛ donc u nana se ne ka cɛkɔrɔba ma ne ka cɛkɔrɔba k'ale tɛ fɛn dɔ nin domaine na u ye ne wele donc baara ninnu fɛn minnu kana kɛ cogo min na an ka colonel ba dɔ bɛ cɛba dɔ bɛ a bɛ bɛrɛla bi ni n bɛ se ka tɔgɔ fɛ n'a ma kɛ baasi ye donc n'o ye colonel Dabitaw ye colonel Dabitaw a bɛ commissariat des armées mɔgɔ lakodɔnnen don an ka jamana kɔnɔ merci a bɛ commissariat des armées kunna a wagati ale de ye ne wele ka tɛmɛ ni chef d'état-major ka décision ye ka na service social des armées la donc ne ka formation kɛ a ka sɔrɔdasiw kunna donc an kun bɛnna 3 mois kan mais an taara ni formation ye fo 6 mois
donc a tɛmɛna kalo 3 la ka taa fo kalo 6 kalo 6 u ka fini minnu bɛ dilan n'u ka fini bolo surun ni bolojanw ye n'a b'a fɔ ma tennis sahélienne o ni canadienne donc ne y'o formation de d'u ma ka taa bɛn ni fo kɔnɔ bin wagati en 2012 y'a ye kɔnɔ binna ka ne to ale yɛrɛ ka bureau kɔnɔ Ibrahima Boubacar Keïta ka garde corps tun b'a a kɔfɛ n'o ye Numugo ye colonel Numugo o de tun y'ale ka adjoint ye donc i b'a ye k'a fɔ a ye fruit kɛ parce que an ye a dossier labɛn ka fɛn ninnu bɛɛ labɛn an bɛ don min na bi o atelier belebele de bɛ Kati transition kɔni nana olu sera ka ouverture ni fɛnw kɛ an bɛ don min na ko bi baara bɛ ka kɛ la Kati mais initiative ni fɛn bɛɛ taara colonel Debitaw de la et maintenant ne y'a formation kɛ bon ni jamana tun ma ne bila ka taa ni kalan kɛ est-ce que solution tun b'a la hali machine ni fɛn minnu mina ne de y'a bɛɛ noter k'a bɛɛ sɛbɛn ka référence n'a fɛnw bɛɛ di parce que n'o kalan de kɛ Tunisie industrie la Mali ka bourse tɔgɔ la donc o kɔrɔ Mali ye de ne bila ka taa ni kalan kɛ mais nin fɛnɛ bɛɛ la Modibo Keïta fɛnɛ de ne mɔkɛ fɛnɛ bila ka taa Paris nin fɛnɛ kalan kɛ mais bien sûr ne mɔkɛ tun bɛ Modibo Keïta ka n'o ye n tɔgɔma Ismaïla Fane ni bɛɛ b'a dɔn Lakota la ale fɛnɛ tun bɛ Modibo Keïta ka protocole la Modibo Keïta de fɛnɛ ye bourse d'ale ma ka taa nin fɛnɛ kalan kɛ France et maintenant n'ale a ye nin centre initiative sɔrɔ k'a kɛ ka ne fa bɔ école la 9e na ala ma defu sɔrɔ donc ka centre in d'a ma ale centre in kɔrɔtan an bɛ don min na ko bi donc an bɛ se k'a fɔ c'est une question de famille entreprise familiale le don ne yɛrɛ bɛ don min na bi ne yɛrɛ denmuso fana bɛ ka a sira ta France donc fo mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko bololabaara nafa b'a la n ye nin bɛɛ fɔ mun na ka don ni historique in bɛɛ ye mun na yɛrɛfɔ tɛ mɔgɔw k'a dɔn de ko nafa de b'a la ne ye bagi sɔrɔ dɔrɔn ne fa ye n bɔ école la k'i tɛ taa ENA la sɔrɔ ne orientera de ka taa ENA la n ye kalo 1 dɔrɔn de kɛ yen a ko k'a den tɛ kalan foyi kɛ nin tɛ bololabaara donc an donnen don nin bololabaara de an bɛ continuer sira in de kan nka i da sera yɔrɔ dɔ ma sisan n'o ye historique ye jamana in kɔnɔna na école professionnelle ou bien centre de formation professionnelle a b'anw ka jamana kɔnɔ a mɛnna wa président fɔlɔ Modibo Keïta ninnu olu ye baara dɔw k'a la wa a kow nana sigi sen kan kabiri o waati ninnu kow bɛ sen na wa ka se ka kɛ ni denmisɛn ye ɲɔgɔn dan kɛ ka defu sɔrɔ walima ka se ka bololabaara dɔ kalan i ka se ka jɔ i yɛrɛ kolola don n'a natɔlaw la o b'anw ka jamana kɔnɔ walima ni école ninnu créer a mɛnna anw ka jamana kɔnɔna na wa nin bɛɛ depuis Malima ye indépendance ta depuis temps colonial wagati awɔ depuis 1933 ka na fo 1935 la ka don donc i b'a ye k'a fɔ tubabuw nana ni nin baara in ye Mali kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Segu ni Kayi donc i b'a ye k'a fɔ nin ko in nin bɛ a mɛnna maintenant indépendance talen i b'a ye k'a fɔ da donna a la donc an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ donc ka essayer ka fanga don a la mais ka na se 1980 ma ka na se fo 90 ma donc à ce moment yɛlɛma camanw nana don a la sinon hali an b'a fɔ an ka école ba ma ko INA donc INA ninnu jɔra depuis olu wagatiw de donc ka essayer fangaw bɛ se ka don ko la wagati min na ka na se fo lycée Askia ninnu ma n'u tun b'a fɔ otage école min don otage école de tun don donc u tun y'a tɔgɔ ko ye mais tɔgɔ in de na yɛlɛma sisan ka kɛ lycée Askia ye Terrason de Fougères effectivement donc i b'a ye k'a fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnnen la tubabu minnu yɛrɛ tun bɛ an kunna fɔlɔ olu y'a dɔn k'a fɔ ko nafa de bɛ bolola baara la donc fo ka école kɛ école min bɛ se ka mɔgɔw kalan kɔnɔ donc an ka jamana ɲɛmɔgɔw fana y'a dɔn k'a fɔ effectivement fɛn minnu don nafa kana ka don a la donc indépendance kɔfɛ ka na se fo 90 ninnu ma ka na ɲɛfɛ i b'a ye k'a fɔ u nana essayer ka sɛnɛw ni santew ni na commerce n'a ɲɔgɔnna camanw don a la ka yira k'a fɔ barika min b'a la fanga min b'a la donc ɲamele an bɛ don min na ko bi jamana in kɔnɔna la école in a historique ka di kosɛbɛ donc mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ depuis indépendance ma ta depuis Mali ma ka yɛrɛmahɔrɔnya ta fɔlɔ i b'a ye k'a fɔ ni écoleso ninnu bɛ yen a bɛ Bamako a bɛ Segu a tun bɛ Kayi ka denmisɛnw dege bololabaara la u ka jɔ kololaw yɛrɛ don dɔ effectivement donc a nafa ka bon kɛrɛnkɛrɛnnenya n'i y'an ka jamana in yɛrɛ ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ an ka kalan bisibasalen don donc fɔlɔ école privée tun tɛ yen école privée nana ka essayer ka gouvernement dɛmɛ a ka kɛlɛ kɔnɔ parce que fanga tɛ gouvernement la ka se ka maliyɛn bɛɛ ta école publique kɔnɔ école publique ka dɔgɔ donc u y'a autorisation di mɔgɔw ma maa fɛn fɛn bɛ yen n'i bɛ se ka école dayɛlɛ ala ye ɲamalen bɛ se ka école dayɛlɛ an bɛ don min na ko bi parce que critère tɛ yen k'a fɔ ko
obligatoirement et ancien et ni école le kana ka dale e de kana ka ke sababu ka école dale te Mali charia kono ka fo a ɲɛdɔn de bɛ ne na walima ne y'a baarakɛla kɔrɔ ye ne de ni ekɔliso dayɛlɛ ka kan o tɛ critère t'a la critère tɛ maa o maa n'i bɛ se ka ekɔliso dayɛlɛ i b'a gafew ɲini i bɛ ekɔliso dayɛlɛ bon an b'o de kɛlɛ kɔnɔ donc bɛɛ ni ekɔliso dayɛlɛli ma kan o ye degun yɛrɛ degun belebele de b'an kan an b'o de kɛlɛ kɔnɔ cogo min na o bɛ se ka bɔ a kɔnɔna la parce que ekɔli tɛ wari ɲini yɔrɔ ye ni wari nana a kɔnɔ tiɲɛ don a ka ɲi mais en réalité wari ɲini yɔrɔ tɛ a tɛ dayɛlɛ k'a fɔ ko coûte que coûte e ka kɛ waritigi a kɔnɔ ambition de don ka essayer ka i ka jamanadenw lakunu ka nafa dɔ la don i ka jamana kɔnɔna la école kana ka dayɛlɛ n'o de ye o de i bɛ ka minnu kalan k'olu kɛ sini ɲɛsigi ye justement fɔlɔfɔlɔ tuma min na i b'a ye k'a fɔ ekɔliso tun bɛ dayɛlɛ autorisation tun bɛ d'i ma ka ouverture d'i ma ka tila o na création fana d'i ma a date tun tɛ kelen ye mais an bɛ don min na bi mɔgɔ dɔw bɛ ka taa papier dabiri k'a namara création ni ouverture i bɛ taa sɔrɔ a bɛɛ ye date kelen dɔw ka gafe kan c'est pas normal non et puis i tɛ école dayɛlɛ ni enquête de moralité tun ma k'i kan awɔ mais bɛɛ mana ka école dayɛlɛ o école ye fɛnba de ye dɛ fɛnba de ye école ye école jamana o jamana n'a école tɛ da la a jamana tɛ taa ɲɛ a jamana bɛ ci n'i bɛ fɛ ka jamana o jamana ci i bɛ bere don a ka kalan na n'i ye bere don a ka kalan na a ma se i ka marifa ta a ma se i ka muru ta i ka bɔmu ta o y'a jamana ko bannen o problème de b'anw da la bi an bɛ don min na bi Mali kɔnɔ donc bɛɛ ni école-tigiya man kan bɛɛ n'a ma kan bɛɛ n'a dayɛlɛli man kan bɛɛ n'a dayɛlɛli man kan bɛɛ n'a kalali man kan bɛɛ ma kan hali a kalanni o de y'a nafama yɔrɔ ye bɛɛ mana ka kɛ école karamɔgɔ ye école karamɔgɔ ye kanu min baara di wa maa kana ka fo école karamɔgɔ kana ka fo n y'a sɔrɔ n fa kɔrɔw ni n mamuso kɔrɔw la ko n'a kun fɔra k'i den bɛ di bon au fait Modibo Keyita ka mɔgɔw tɛ mais ka don Musa la ka na fo démocratie tan kɔnɔ n'a fɔra k'i den bɛ di école karamɔgɔ ma mɔgɔw bɛ jɔ de ko école karamɔgɔ o bɛ kaba parce que fɛn t'a bolo mais or donnée min b'a kunna savoir min b'a la o de ye belebele ye donc o kɔrɔ ko kalan in ma lawuli wari ɲini yɔrɔ kama donc passion de don fa amour de ka k'i la a kanu ka k'i dusukun na den minnu bɛ d'i ma i k'a dɔn k'a fɔ sini ma e de bɛ ka e de minnu kɛ mɔgɔbaw ye i minnu kɛ président ye i minnu kɛ ministre ye i minnu kɛ gouverneur ye i minnu kɛ préfet ye i minnu kɛ sous-préfet ye i minnu kɛ directeur d'administration kɔnɔ donc i b'a ye k'a fɔ jamana tɛ se ka taa ni olu tɛ i minnu kɛ journaliste ye kunnafoni dinaw ye donc n'i ma kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ mun ni amour b'i la métier la e b'a ye k'a fɔ e bɛ taa mɔgɔ fo de dilan mɔgɔw dilan mɔgɔ minnu bɛ jamana ci mɔgɔw dilan mɔgɔ minnu bɛ jamana nafolo dun mɔgɔw dilan mɔgɔ minnu b'a essayer togoya bɛɛ la ka jamana ka patriotisme kɛ fu ye bon donc école karamɔgɔ ye fɛn belebeleba de ye maintenant ka na i ka thème kɔnɔna la n'o ye bololabaara yɔrɔ ye o jɔyɔrɔba de bɛ an ka jamana in kɔnɔ an bɛ weleweleda kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ma parce que n'i y'an ka économie ta k'a lajɛ a fanba ye coton de ye or ni coton don est-ce que adamadenya bɛ taa kɔɔri min bɛ sɛnɛ an ka jamana kɔnɔ est-ce que adamadenya wagatiw tɛmɛnenw na an ka jamana yɛrɛ tun b'i jɔ ten kan farafinna yɛrɛ jamanaw kɔnɔna bon est-ce que adamadenya bɛ se ka taa fini kɔ n'i bɛ fini fɔ bagi fɔ o ye kɔɔri ye mais fɛn camanba bɛ bɔ mun bɛ sɔrɔ kɔɔri la alimabitaw bɛɛ bɛ sɔrɔ a la o n'i ye an ka jamana ta k'a lajɛ an ka jamana jɔyɔrɔba ya baganmara nafaba b'a la an ka économie kɔnɔ n'i ye sanu ta k'a lajɛ an ka économie a jɔyɔrɔba b'a la an ka sɔrɔ kɔnɔna la mais n'i n'a f'i ye ko école-so tɛ jamana tɔgɔ la ko état ta ye nin ye ko sanu bɛ se ka bayɛlɛma k'a école-so filɛ état tɔgɔ la a tɛ yen Mali fan bɛɛ école privée de don donc pourquoi état bɛ se k'o kɛ bolokɔfɛ fɛn ye an ka coton n'o ye kɔɔri ye k'o bayɛlɛma ka hali k'o kɛ gari ɲɛnama ye k'o kɛ finiw ye k'o da anw ma i b'a ye k'a fɔ problème de don gɛlɛya b'a la gɛlɛya belebele n'i y'an ka nin domaine ta k'a lajɛ an ka nin domaine na i tɛ se ka nin kɛ k'a sɔrɔ i ma kalanbolo dɔ kɛ i bɛ fɛn o fɛn ɲini kalan kɔnɔ i b'a sɔrɔ taariya kɔnɔ n'i bɛ histoire ɲini o b'a kɔnɔ n'i bɛ géographie ɲini o b'a kɔnɔ n'i bɛ physique ɲini o b'a kɔnɔ n'i bɛ chimie ɲini o b'a kɔnɔ n'i bɛ géographie ɲini o b'a kɔnɔ n bɛna terre à terre de ma sisan n'i ye fini yɛrɛ ta k'a lajɛ finiw ye qualité o sigilen don ni famille de fibre végétale bɛ yen fibre animale bɛ yen fibre synthétique bɛ yen fibre cellulosique bɛ yen donc o n'a ɲɔgɔnna fibre végétale ye jumɛn o y'a ye fɛn minnu bɛ sɛnɛ n'u bɛ dan dugukolo la k'a bayɛlɛma k'olu kɛ fini coton b'o la lin b'o la
minnu bɛ bayɛlɛma k'olu kɛ fini ye ka kɔɔri bayɛlɛma k'a kɛ fini a bɛ f'o ma ko les fibres végétales maintenant fibre animale ye jumɛn sagasi ɲɔgɔmɛsi basi olu de bɛ bayɛlɛma k'o kɛ laine ye donc i b'a ye k'a fɔ hali tumu nogo mille-pattes gɔlɔngɔti i b'a ye k'a fɔ o fan o ni firifirini fan o bɛ bayɛlɛma k'o kɛ fini ye fini awɔ olu fan bɛ bayɛlɛma k'o kɛ fini ye a bɛ fɔ de ma ko viscose a fini a da ka gɛlɛn kosɛbɛ donc japonais dɔ savant dɔ de y'i sigilen to k'a essayer k'o ye k'o créer a bɛ firifirini fan a b'a essayer k'o labɛn f'a ka toli n'a tolila a couleur bɛ kɛ jaune ye et maintenant nɔrɔ min bɛ b'o la o de bɛ bayɛlɛma k'o kɛ fini ye métier in ka di koyi n'i ye popeline ninnu ta k'o lajɛ a yɛrɛ ɲɔgɔnna ko popeline olu ye polyestériw de mana bɛ fini minnu na an mana taa sugu la n'a ye fini san an b'a fɔ choix bɛ fini la choix bɛ fini a tɛ fɔ choix o polyester de don ni mana bɛ fini na a bɛ f'o ma ko polyester mais n ko asidiw ni jiw ni yɛlɛmalen don k'a k'o fini i m'a ye ni tasuma dɔ la dɔrɔn a bɛ mɔrɔmɔrɔ ka kuru i ka serpillère b'o la i ka sanjimɛnɛ finiw b'o la ɲamɛ o n'a ɲɔgɔnna caman bon mɔgɔ bɛ se ka o filière ta cogo di i ka jamana kɔnɔ k'i t'o don da la donc laboratoire de kana ka kɛ centre de formation kɔnɔna la tant que n'an ka jamana in ma bololabaara don da la an bɛ fɛn o fɛn ɲini an t'a sɔrɔ u ye structure créé ANP bɛ yen FAPA bɛ yen o FAPA kelen yɛrɛ de bourse yɛrɛ di ne ma en 2002 ne ka taa n ka formation kɛ donc pourquoi fanga tɛ don olu la ka se k'olu don da la cogo min na jamanadenw bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ est-ce que bɛɛ ka baara ye ka taa bureau kɔnɔ ayi nka Ismaël Fane an y'a ye k'a fɔ anw ka jamana kɔnɔna na denmisɛn min mana defu sɔrɔ n'o ye dugumakalan bɛ taa fori yɔrɔ min na diplôme bɛ d'o la n'a bɛ f'o ma diplôme d'études fondamentales defu kilasi 9 kɔfɛ bɛɛ ko n den ka taa lycée la walasa ka se ka taa université kɛ ka kɛ directeur ye ka kɛ ɲɛmɔgɔba dɔ ye jamana kɔnɔna na mansaw ka orientation walima jamana ma kunnafoni de di denmisɛnw ma u ka taa formation professionnelle ka bolo kan mun dun ye o ko kɛ gɛlɛya ye anw ka jamana kɔnɔ fo jama fanba o y'i kunda an b'a fɔ lakɔliso minnu ma ko lycéw nin ko in ɲɛfɔcogo jumɛn b'a la nka an bɛ taa sɛgɛnlafiɲɛbɔ la sɔɔni dɔrɔn an bɛ segin ka na walasa ka se ka jaabili di o la faamuyali bɛ se ka sɔrɔ tele ɲɛtaa filɛbaw fɛ cogo min na a k'an sɔɔni يما أموالي الهوى يما أموالي يما أموالي الهوى يما أموالي بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمر الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها بسمة بتقهر الهموم والآمل يملاها عمري الظلم ما يدوم وأرضك ما بننساها والكون كله بيحضر لعرس الحرية يما أموال الهوى يما أموالية foli ani waleɲuman dɔ k'o lase aw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na aw bɛ ka jɛmukan lajɛ jɛmukan min ni an b'a fɔ a ma faso jɔkɛnɛ min bɛ ɲɛnamaya tele ɲɛtaa jabarani su sanfɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun maa welelen o ye Ismaël Fane Ismaël Fane ale ye école professionnelle dɔ bɛ anw ka jamana kɔnɔna na min ka wuli ka jɔ fanga ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ ni an b'a fɔ o ma ko COPCC nin ye école professionnelle ye minnu ka baara bɛn bɛ denmisɛnw ka se ka u kalan bolola baara la u yɛrɛ bɛ se ka jɔ u kolo la cogo min na don n'a nataw la u ka ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔna na o école professionnelle ko u bɛ gɛlɛyaba de la anw ka jamana kɔnɔna na walasa an ka se ka faamuyali sɔrɔ a la an ye Ismaël Fane wele ka na an n'a ka se ka nin barosigi kun fɔlɔ in kɛ barosigi in ni Ala sɔnna ma an bɛna ɲɔgɔnnaw caman boloda faamuyaliw ni kodɔnw caman bɛ se ka sɔrɔ a kɔnɔna na cogo min na ɲininkali tun nana da yɔrɔ min na o de ye k'a fɔ Ismaël Fane denmisɛnw ka orientation ko ka taa ni lakɔliso walima a ma labɔli de kɛ wa mansaw ka faamuyabaliya don wa walima jamana yɛrɛ de m'i jɔ a jɔyɔrɔ la ka denmisɛnw bila ka taa nin sira in kan a ko bɛ cogo jumɛn mun dun kɛra garan ye k'o don a sen na ni jamana dun bɛ se ka tɔnɔba sɔrɔ a la ni nafaba dun b'a la. Ɲamile i ye ɲininkaliba kɛ kumaba de bɛ ka fɔ tan a ko ye wariko de ye parce que école professionnelle ye wari de ye théorie bɛ k'a kɔnɔ pratique bɛ k'a kɔnɔ
donc maintenant n'i y'o fɔ a wari ka ca bon wari tɛ caya jamana ma i b'a ye n'i ye lycée ta k'a lajɛ jamana bɛ comme a bɛ parents d'élèves de place la par exemple ni u ye écoledenw bila ka taa école publique la ni école publique fara u bɛ quota dɔw ta ka t'o di école privée ma n'o ye kɛnyɛrɛye lakɔliso minnu dayɛlɛ la très bien kɛnyɛrɛye écoliso minnu dayɛlɛ la i n'a fɔ a écoliso caman bɛ yen minnu ye mafia écoliso ye gafe t'u bolo dabiri u bɛ taa wari ta ka na école fictive baden de bɛ yen c'est à dire an y'a mɛn k'a fɔ fanga yɛrɛ wuli ka jɔ kɛ waati dɔ la lakɔliso caman bɛ yen sɛbɛnfura t'u bolo effectivement k'u dayɛlɛ cogo bɛɛ lajɛlen na o musaka jamana yɛrɛ ka musakaw caman bɛ taa lakɔlisow la o scandale ba fɛnɛ wulila an ka jamana kɔnɔna na kunnafonidi sɛbɛnw yɛrɛ caman y'i da t'o la wagati tɛmɛnenw na k'a ye ko lakɔliso caman bɛ yen nɔ sɛbɛnfura t'u bolo nka o dun bɛ jamana ka nafolo sɔrɔ k'a bénéficier Ismaël Fane o fana ye gɛlɛya ka ɲɛsin an ka jamana ma. maintenant ka segin ka n'i ka question ma i b'a ye k'a fɔ jamana bɛ parents d'élèves place la n'ale ye écoledenw bila ka taa état yɛrɛ ka écoliso kɔnɔ n'o ye gouvernement ta ye i b'a ye k'a fɔ a tɔ min bɛ to n'o fara a b'a tɔ bila ka taa privé la n'o ye kɛnyɛrɛye écoliso ye maintenant écoleden minnu bɛ t'o la i b'a ye k'a fɔ olu écoledenw 20 kɔ de bɛ sara écoleden kelen o kelen la demi bourse mana fara a kan parce que n'i m'a fili demi bourse ye 600 ye donc o mana fara 96 000 in kan 19 o de kɔ donc o de b'a kɛ 20 kɔ ye écoleden kelen o kelen donc jamana b'o de sara k'o bila ka taa mɔgɔw ka lycée la école privée la bon n'i ko k'i bɛ taa n'a professionnel la a bɛ dépend filière la filière dɔw b'a daminɛ 40,000 na ka taa dɔw yɛrɛ bɛ taa fo 60,000 bon o wari bɔli gɛlɛya kama i b'a ye k'a fɔ écoleden minnu bɛ orienté ka taa professionnel la o ka dɔgɔn kosɛbɛ a hakɛ ka dɔgɔn kosɛbɛ donc u bɛ a bɛɛ ta ka taa n'u ye école privée la lycée la donc o de majɛ problème maintenant o fana problème fana ye jumɛn o ye bɔn sen ka bɔn kunkan ye ni e mɔgɔ mun bolo ma jan e mɔgɔ min bolo ma girin k'a fɔ ko i ka écoliso de bɛ taa lajɛ critère norme yɛrɛ kɔnɔ e ni écoleden ka kan fɔlɔ baara tun bɛ kɛ ten mais an bɛ don min na ko bi baara in bɔra o cadre kɔnɔ an b'o wuli ka jɔ na don n'a nataw la an bɛ n'i ka plateau la spécialement ka n'o ɲama-ɲama n'o ɲugu cɛ o prévu minnu b'an bolo Végal ka rapport mun bɛ yen n'o ye vérificateur général ye Oclé ka rapport mun bɛ yen an bɛna an bɛ kuma o kan o ni an ka ministre kɔrɔ n'o o ye madame Dedew ye ni a y'i cɛsiri kosɛbɛ écoliso kun kan ni a bɔra a place la an bɛ don min na bi wagatiw tɛmɛna ale yɛrɛ y'a fɔ an ka foroba télé la n'o ye ORTM ye ko écoliso bɛ yen a bɛ taa écoliso 2,000 o ni 400 o ni 20 ɲɔgɔn na ko mun yɛrɛ bɛ norme kɔnɔ k'a tɛ tɛmɛ écoliso 200 ni 53 kan o bɛ se ka faamu cogo di jamana ka miliyari de bɛ taa o da fɛ o enquête kɛra cogo di o résultat kɛra cogo di mun de bɔra o la miliyari caman a miliyari bɛ se ka lycée dama mun jɔ a yɛrɛ la k'a fɔ k'a bɛ se ka taa fo lycée 8 jamana bɛ se k'o jɔ san o san or lycée public ko problème dun bɛ jamana kɔnɔ o de la a bɛ ka taa di privé ma an y'a ye k'a fɔ mɔgɔ dɔw kun dɔ maintenant ministre yɛrɛ bɔra kɔsɛ in na n'o ye 2025 ministre ye éducation ministre ye malikura ta sira la an ka foroba télé la k'a yira k'a fɔ ko écoliso dɔw bɛ yen minnu yɛrɛ bɛ yen a yirala k'a fɔ k'u tɛ norme kɔnɔ minnu bɛ yen k'a fɔ écoliso dɔw yɛrɛ bɛ yen minnu bɛ pôle économique taga segin na pôle ni ɲɔgɔn cɛ ko école ni e tɔgɔ b'o o cadre kɔnɔna na ko écoliso tɛ d'e ma k'a n'a ma kan kuma in fɔra depuis salon ɲinan fɛnɛ a seginna kan or Oclé dun ka rapport kɔnɔna la écoliso citelen don écoliso minnu bɛ yen k'a fɔ ko siga kelen b'u la u tɛ norme kɔnɔna la mais olu écoliso dɔw bɛ yen u ye écoledenw sɔrɔ salon don n'a nataw la n y'a f'i ye cogo min na komi o ta an ka bi plateau ye donc an bɛna n'o ye ala sɔnna an ko an bɛ kɛlɛ min na ka bɔ o kɔnɔ an bɛ kɛlɛ min na tɔgɔ minnu bɛ yen n'u fɔra mun na u tɔgɔ tɛ publier e bɛ fɛ ka yuruguyurugu kɛlɛ maa dɔ de bilalen don yuruguyurugu kɛlɛli kama n'o ye vérificateur général ka yɔrɔ ye n'o ye Oclé ka yɔrɔ ye liste dɔw de bɔra ko maa dɔ écoliso dɔw bɛ yen u tɔgɔ fɔlen b'u fɛ k'a fɔ ko siga kelen b'u la et que jamana ka nafolo fana taara ka d'u ma k'a sɔrɔ u tɛ norme kɔnɔ o liste min bɛ yen a fɔra de ko k'o liste in de publier ka yira bɛɛ da kan bɛɛ k'a dɔn o écolisotigiw yɛrɛ b'a dɔn pɛrɛ k'olu de bɛ yen
ni problème ma jamu be comme orientation kuram na ke ima de do ka sana wakati do kara a menanya orientation ka ke parce que ale kuma ni nyama ni FIFA nyane orientation kura ka ke tuku kana an do bla toro kala dati do be fo école be tan do abe boama be tan do abe boama donc nyano be ka ke ni lisi publié là aka do ko école so bala école so munu tala nous be norme kono donc école do nga orienté ka tolu fan fait. Et maintenant, formation professionnelle technique munu fana be ka fo ko te norme kono et que école deun desele do nga takade olu fana ma o ye matière do donc on va faire jamana nyamaw yi war ko do nyamele kanika question kono ni ayo te école do bla ka ta formation professionnelle là yoro ine do matière do be olu soro ka bo parce que nyore fa pratique ka chana tori ni e mo bla ka ta sénégal ke atenya fo na folo de ka do ala parce que sénéchi munu be donc olu be tester ko la je olu be ba la ma choko nous bla ka ta élevage yoro la olu be otogo la maintenant ni nana surtout mishuba on fait ano Michou be se ka yelema ka ke farda wɛrɛ da togo minnu na togo minnu bɛ se ka nɔnɔ ba produit an ka se ka nɔnɔ feere mais ko olu ye analyse de bɛ k'o la pratique de bɛ k'o la fo labo ɲɛnamaw de ka se ka kɛ bon n'i ye sɛnɛ fɔ fo ka hectare ɲɛnama ba de ta ka o di o yɔrɔ fɛnɛ na sɛnɛw bɛ se ka kɛ yɔrɔ minnu na k'a lajɛ fɛn minnu bɛ da malo b'o la ɲɔ b'o la kaba b'o la olu bɛ se ka bayɛlɛma togo minnu na ka se ka na ni nafa ye jamana bɛ se ka taa sɔrɔ cogo min na donc ninnu ye musakaw ni wariw de ye maintenant ingénieur minnu b'o kɛ olu kɛlen don k'u bolo b'u ka partenaire dɔw nɔfɛ brésilɛnw b'o la chinois b'o la thaïlandais b'o la fo ka se vietnam jamanadenw ma mais jamana ko nin bɛɛ ye wari de ye bon ni jamana ma se ka i jɔ n'o ye aw bɛ fɛ cogo di bololabaara ka se ka nafa sɔrɔ jamana kɔnɔ or jamana den fanba bannen don kalan ma n'i taara lycée lajɛ bi tubabu kalan min yɛrɛ bɛ ka k'an fɛ i bɛ san 10 ni kɔ de kɛ i bɛ langue kalan na jamana bɛ ka nafa jumɛn sɔrɔ an bɛ ka nafa jumɛn sɔrɔ changement la an bɛ ka nafa jumɛn sɔrɔ scientifiquement a bɛ ka nafa jumɛn ladon anw kan point d'interrogation bon ne bolo ko in bɛɛ kana kɛ discours cɛɲumanin ye ko in bɛɛ kana kɛ ka taa fɔn ɲini jamana kɔ kan ka na n'olu ye an ka système ka na o cogo anw kunna mais mun de bɛ anw yɛrɛ bali bololabaara an ka se k'o don da la anw fɛ yen ne yɛrɛ bɛ n yɛrɛ ɲininka kuma dɔw la kuma ka fɔ a fɔcogo la quoi est ce que o kalan yɛrɛ minɛlen don bolo fila la an ka ɲɛmaa minnu b'an kunna bi transition in kɔnɔ non kuma ka fɔ a fɔcogo la parce que ko in bɛɛ kana na mun na an bɛ karisa fɛ an bɛ karisa fɛ président de ko n'ale échouera ko jeunesse échouera bi ma anw bila kɛlɛ la koyi an ka génération de ye président ye anw de ko fo cɛkɔrɔbaw ka taa denmisɛnninw an sifinw ka na an ka se ka ko dɔ kɛ jamana kɔnɔ donc n'an ɲɛ bɛ ko dɔ nata la an bɛ président an b'a interpeller nin yɔrɔ la k'a fɔ parce que n'i bɛ mɔgɔ fɛ tiɲɛ fɔ a ye i kana ko bɛɛ kɛ tɛgɛrɛ fɔ a kunna o de taara ni ATT o de taara ni IBK ye ni ala sɔnna a ma an bɛ an ka gouvernement an b'a jukɔrɔma tintin mais tiɲɛ kan tuma dɔw la ko dɔ bɛ yen a fɔli ka kunna nka a kana ka fɔ walayi ɲamuli ka ni plateau yi kan banbagaciw kɛlɛli a ka nɔgɔn ni école ko ye Mali kɔnɔ bi tellement que mafia mun don a kɔnɔ ka dun lahilala n'i wulila a kɛrɛfɛ ala de bɛ fara i kan fo ni jara i ni kɔnɔ dɛ an n'anw ɲɔgɔnnaw sinon i bɛ taa gɔngɔ la ministre tɛ mun wulila a kɛlɛ la n'i ma taa Amion Guino y'a daminɛ o taara Dedo nana o taara hali Cheikh Oumar Sissoko nana par intérim o taara Muntaka Tall par intérim o taara c'est à dire i t'a kɛlɛ de daminɛ k'i bɛ to yen Jacqueline nana o y'a da don o taara Mali lakɔli ko Mali école ko walasa i ka se k'a ɲɛnabɔ non c'est à dire ko banbagaciw kɛlɛli ka nɔgɔn n'a ye donc an bɛ mun fɔ an ka autorité ye Mali kura tɛ kɛ jamanaden kuraw kɔ n'i ko jamanaden kuraw a tɛ komi n'a fɔ a ma minnu bɛ bange kura ye ka na o tɛ hakilina kuraw de bɛ falen n'o bɛ falen o bɛ falen cɛnni kan a bɛ kɛ dɔ de ka ɲɛkumu kan n'i ma école don da la i bɛ fɛn fɛn ɲini révolution kɔnɔ patriotisme kɔnɔ k'a fɔ k'e kɛra i yɛrɛ ye nkalon bɛ kuma kɔnɔ c'est à dire que n t'a fɔ ko fili bɛ kuma kɔnɔ mais n ka kuma n b'a assumer nkalon bɛ baara kɔnɔ fo ka école de don da la ka école de don da la ka école de don da la an bɛ don min na bi an denw tɛ denmisɛnninw tɛ kalan fɛ n'i taara école so la bi a bɛɛ kelen bɛ dɔrɔgu tala ye a fanba kelen bɛ dɔrɔgu tala ye leçon bɛ d'u ma n'a bɛ fɔ tubabukan na u t'a kɔrɔ dɔn u t'a ɲɛ dɔn i bɛ sujet mun d'u ma a sɛbɛnnen don tubabukan na u tɛ se ka sujet yɛrɛ kalan kuma bɛɛ ko k'o traiter o bɛ jamana min kɔnɔ hali bi e bɛ k'i sinsin o méthode kan i b'o méthode de bila sa o ka na bololabaara lajɛ sa yɛlɛma waati de sera Mali kalanko la jona nka Ismaël Fane est ce que jalaki dɔ fana tɛ den mansaw fana ka yɔrɔ dɔ la bari bɛɛ ko k'i den ka taa lycée la i den ka kɛ directeur i den ka kɛ ministre ye den mansaw ka dɔnbaliya
ka denw bila ka taa école professionnelle la est ce que o fana fili walima o kunnafoni dibaliya denmansaw ma walima jamana kɔnɔdenw to o kibaruya jɔnjɔn sɔrɔli min fana kɛ o fana ye gɛlɛya dɔ ye dɛ Ismaël Fane. o ye gɛlɛya belebele question ka ɲi kosɛbɛ ɲamele gɛlɛya belebele parce que o de la n ye ko daminɛ ni n yɛrɛ ka historique ye c'est à dire ka n nacogo fɔ k'a yira maliyɛnw na u k'a dɔn k'a fɔ nafa bɛ bololabaara la ne fa bɛ n bɔ don min na n ye bagi sɔrɔ ni n taara ENA la diɲɛ bɛɛ nana i bɛna i den ka avenir cɛ i bɛna kɛ tan a ye zana kelen de f'u ye a ko sɛba tɛ fɛn jugu yuguyugu k'a bila a den kɔrɔ nin ye ne denkɛ fɔlɔ de ye a y'a to a ka na nin kɛ ne fana ye fa ye bɔ ekɔli la ka na nin kɛ de n b'a hɛrɛ kɔnɔ n ye hɛrɛ sɔrɔ la ni hɛrɛ t'a kɔnɔ n tɛ n den bila la ne ni fɛn fɛn ye ENA daminɛ ɲɔgɔn fɛ bi a caman bɛ chômage la bi ne bɛ cogo di bi n'i y'a ne bɛ plateau kan bi ko dɔ de ɲɛna ne bolo o de ye n se plateau in kan n'i y'a n da bɛ ekɔli ko kɛlɛ la confiance taara k'a dan kan k'an bila la c'est que n ye nafa dɔ de sɔrɔ bololabaara la o de ye n se yan nɔ bi et puis n mɔkɛ ka na n fala ka na ne yɛrɛ la ni den fana bɛ k'a sira ta faransi an bɛ don min na ko bi mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko nafa tɛ bololabaara la bon i ka nin ɲininkali ye ɲininkali ɲɛnama ba fo ka parents orientés de ka bololabaara nafa f'u ye u ka se k'u denw bila ka taa la mais parents caman fana bɛ yen olu a bɛ fɔ olu ma de ko ten ye jumɛn tɔgɔ b'a la ko n den bɛ ka taa ekɔli la ten hali n'a ma passé sagado kɔni ka k'a kɔ la dɔrɔn an k'a bɔtɔ ye so k'a bɛ ka taa ekɔli la ten mais a bɛ ka résultat jumɛn kɛ a bɛ ka connaissance jumɛn de sɔrɔ ale yɛrɛ mago t'o la a t'a ka lakɔliso yɛrɛ yɔrɔ dɔn hali an bɛ AES ko kuma min na bi ni Mali bɛ o kɔnɔna la AES mana u ka sujet la DEF la u t'a AES yɛrɛ kɔrɔ dɔn ɲamele i ka nin tabali in kan ne ye 2000 de da DEF don k'a yira maa min sera ka AES définition di a tigilamɔgɔ ka taa ni 2000 ye maa m'a sɔrɔ walayi 6e écoleden dɔ a bɛ senu o de nana fɔ bon e bɛ ka fɛn di mɔgɔ ma u tɛ actualité su u tɛ télé su u tɛ radio su u ɲɛ kumunen bɛ TikTok ni WhatsApp groupe kan mɔgɔw ka vie privée ɲini na mais problème ma na digitalisation ko kuma min yɛrɛ bɛ ka fɔ fo ka tila ka na kalanso ta ka ordinateur ta k'o don an ka ekɔliso kɔnɔ ko ni kalan ma se ka kɛ ko programme bɛ bila i ka téléphone kɔnɔ k'i ka denw kalan ɲamile an ma ban ma dɛ mais politique b'u don fo a ka dilan nin k'a sɛnsɛn parents tɛ denw ka téléphone kɔnɔna lajɛ k'a lajɛ mun b'a kɔnɔ u tɛ lakɔliso yɔrɔ dɔn u tɛ ekɔliso yɔrɔ dɔn u tɛ karamɔgɔ yɔrɔ u bɛ san bɛɛ kɛ u tɛ taa visite kelen kɛ ekɔliso la ka taa den ka état lajɛ n'u ye ekɔliso la den ye problème sɔrɔ soit den bɛ gɛnni sira kan soit den bɛ suspension sira kan i b'a ye o bɛ sɔrɔ ka na n ko parents dɔw yɛrɛ b'u cɛsiri ka nin kama gosili kama ko mun na ko i y'u den pini walima i y'u den gosi yɔrɔ gosili ko kɔni bɔra ekɔli la bon o ye n'a k'a tɔ bɛɛ la den bɛ se ka pini manière dɔ la k'a sɔrɔ a ma jogin den bɛ se ka gosi cogoya dɔ la k'a sɔrɔ a ma jogin maintenant ni o yɛrɛ bɛɛ bɔra a la o ekɔliden de b'i jɔ mɛtiri ma mɛtiri de b'a fɔ ekɔliden ma mankan dabila n'o tɛ n b'i labɔ kilasi kɔnɔ ekɔliden de b'a disi gosi k'i tɛ se ka na bɔ a kɛra baara ye bon zon kulera fɛntigi la merci éducation bɛ se ka na cogo di kalan bɛ se ka ko la cogo di parce que mɔgɔ ka tabiya tɛ kelen tubabuw fɛ yen olu n'u den lamɔ cogo don e ɲamele n'i ye e plateau kan bi Falibusan dara e kan n'i ye ne sigilen yan bi Falibusan dara ne kan Musa de dara anw kan k'anw kalan n'an ka mɛtiri kun bɔlen dɔrɔn ni vitesse bɛ taa parce que i b'a dɔn ni dugu jɛra e de fɔlɔ bɛ tableau la mais bi ekɔliden de b'i disi gosi bi n tɛ bɔ kilasi kɔnɔ i ni mɛtiri bɛ taa mais dɔ b'an fɛnɛ na dɛ anw de bɛ cigarette min k'o parce que an ni ekɔliden ni ɲɔgɔn cɛ ni relation bɔra ɲamele anw de bɛ ekɔliden kanu an ka ekɔlisow kɔnɔ an de bɛ bɔ ni an ka ekɔlidenw ye mais bonya bɛ min bonya bɛ min donc olu ye fɛnw ye an kana ka bɔ fɛn minnu kɔnɔ donc a jalaki yɔrɔ fanga ka bon dɛ mais an bɛɛ de b'a la fanga jɔyɔrɔ b'a la fanga b'a la denmansaw jɔyɔrɔ b'a la denmansaw b'a la et maintenant directeurs b'a la anciens b'a la donc fanga jogo de changer o ye wajibi ye n'i ma ɲa i bɛna plateau sanfɛ ko ka fɔ a fɔcogo la tiɲɛ ka fɔ mais denmansaw k'a dɔn k'a fɔ bololabaara nafa b'u kan kosɛbɛ n m'a fɔ n ko ekɔli nafa t'a la dɛ mais an ka Mali in kɔnɔ an bɛ tile min na bi kɛrɛnkɛrɛnnenya gouvernement ka politique bɛ cogo min na ka ɲɛsin ekɔliso ma n'an ma denw orienté k'u bila centre professionnel la a bɛ kɛ baara y'aw bolo a tɛ komi n'a fɔ o ekɔliso bɛ ne bolo ko n bɛ tila ɲini na dɛ anw bɛ jamana dɛmɛ san o san an bɛ maaw ta fufalaki an ka ekɔli la a bɛ taa maa 200 bourse an b'a d'u ma fufalaki a bɛɛ b'a la a bɛɛ b'a la service social des armées o CAFO René Dépôt maison de la femme a bɛɛ couche bɛɛ alhamdulillah san o san
a bourse kɛmɛ fila la bilalen don il suffit que n ye yɔrɔ minnu fɔ dɔrɔn i ka taa ye ka t'i denw tɔgɔ di u bɛna n'an fɛ an b'a ta Fufalaki alhamdulillah o bɛɛ ye ka pɔnti bɔ jamana sen na an b'o kɛlɛ kɔnɔ an b'a fɔ promoteur d'école fɛnɛ a kana boli jamana ka quota nɔfɛ ni ne y'a f'i ye jamana bɛ wari mun sara ninnu ye n y'a f'i ye ko 20,000 kɔ i b'a kalama 2024 2025 o wariw ma sara fɔlɔ da yɛrɛ ma mago la fɔlɔ a wari ma sara 2023 2024 dɔw saral'o la bɛɛ yɛrɛ ta ma ban fɔlɔ parce que u tilala 2022 2023 sarali la ka na 2023 2024 daminɛ alors promoteur d'école dɔw bɛ yen e bɛ a préfinancer de parce que i bɛ cahier ni bic ni fɛn minnu d'ekɔli dɔn e bɛ taa juru de ta banque fɛ ɔ n'e taara juru ta banque fɛ e ka wari tɛ ka sara e bɛ location na i bɛ mɔgɔ min ka immeuble la o temps tɛ yen ni banque ka délai fɛnɛ sera o taux o bɛ fara i ka fɛn kan o promoteur dɔw sara dusukasi fɛ dɔw ye Mali bila dɔw ka école datugura dɔw bɛ problème na tribunal la u ni créancier ni fɛnw ni ɲɔgɔn cɛ u n'u yɛrɛ ka anciens ni ɲɔgɔn cɛ bon u n'u ka anciens fɛnɛ ni ɲɔgɔn cɛ ancien écoliso dɔw bɛ san kelen o ka ancien tɛ ka sara oui bon ni ancien tɛ ka sara o dutigi o hakili lafiyalen bɛ se ka kalan di den ma cogo di kelen soit ancien mun ni nin problème bɛ ale fɛnɛ bɛ se ka na ni magu ye a bɛ se ka wari ɲini parents fɛ a bɛ se ka na ni fɛn i n'a fɔ cogoya dɔ la lahalaya dɔ la i n'a fɔ conseil na DEF ɲɛkɔrɔla la i b'a ye mɔgɔ dɔw sigira ancien 18 ɲɔgɔn donc k'a yira k'a fɔ ko u y'a essayer ka mɔgɔ ka notes falen k'a essayer k'u bɛ mɔgɔ la passer olu bɛ bɛrɛ la siga kelen bɛ n'u yan'u ka jugement dɔn cɛ bon mun de bɛ na nin kɛ nin bɛɛ de bɛ na ni nin problème ye mɔgɔ b'e bolo e tɛ k'a sara a dun ye nasɔngɔ bɔla de a bɛ loyer de la den b'a bolo muso b'a bolo a bɛ balo cogo di donc fo jamana k'a lajɛ ka kalan don da la n'i ko militaire i ɲɔgɔn tɛ yen i ye kalan ɲuman de kɛ an ka président ye kalan ɲuman de kɛ ministre de la défense ye kalan ɲuman de kɛ CNT président ye kalan ɲuman de kɛ n bɛ taa fɔ yɔrɔ jan sécurité d'état Modibo Konɛ ye kalan ɲuman de kɛ an bɛ yan don min na ko bi wa ni plateau in kɛlɛ an b'a interpellé fɛnɛ k'a fɔ a ye document minnu b'an bolo don n'a nataw la a ka wuli a ka don éducation kɔnɔ a ka wɔgɔbɛ éducation n'a ma wɔgɔbɛ k'a lajɛ san wɛrɛ école ta gan bɛ fɔ a la donc ministère de l'éducation a k'a lajɛ vraiment ko minnu bɛ nin ko in na a mafia ka bon o ye bonya dan ye école fictive minnu bɛ yen o ni école fictive minnu bɛ di établissement minnu ma ala k'i sen don a la a ka baara jɔyɔrɔ ka bɔ jamana kɔnɔ n'i y'a an bɛ sécurité ni lafiya la an bɛ don min na ko bi a jɔyɔrɔba bɛ yen an ka foli b'a ye plateau in sanfɛ k'i jɔ a jɔyɔrɔ la ka président interpellé a ka école a ka lajɛ k'i kɔfilɛ a la hali bi Mali ka wari kana taa an ka impôt kana taa ten kɛrɛnkɛrɛn la formation professionnelle u k'a lajɛ u k'a don da la jamana ka avantage b'o la Chine bɔra nɔgɔ la ten de États-Unis mun ye premier puissance ye a bɔra nɔgɔ la ten n'i ye Russie ta bi o mun y'an ka partenaire belebele Russie bɔra nɔgɔ la ten i tɛ jamana si sɔrɔ k'a ka formation professionnelle ni fanga ma don a la fo ka fanga don formation professionnelle la fo ka fanga don école technique ninnu na tant que n'o ma kɛ Mali kɔnɔ an bɛ fɛn fɛn ɲini an t'a sɔrɔ an bɛ guerre la bi i bɛ hakɛ to a ka kan an mago bɛ tenue la an mago bɛ gilet pare-balles la an mago bɛ drones la et maintenant formation professionnelle de bɛ nin bɛɛ kɛ i y'a faamu ni bolola baara n'o o tɛ drone tɛ se ka dilan o ayi bon donc an bɛ don min na bi fo hakilinaw ka changer de an tɛ premier guerre mondiale kɔnɔ an tɛ deuxième guerre mondiale kɔnɔ an tɛ antiquité kɔnɔ wagatiw bɛ changer de donc i fana bɛ changer wagatiw de fɛ n'o ye tiɲɛ donc o la an tailleur fɛ yen styliste fɛ yen a fɔra ko mode ye taa nin a bɛ évoluer taa nin nɔfɛ donc jamana fana bɛ évoluer wagati de nɔfɛ an bɛ don min na bi jamana guerre bɛɛ ni drone jɔyɔrɔ t'a la fu don fɔlɔ i tun taa ni char ni bɛrɛdɛn bɛ duguma a bɛ ɲɔgɔn ye a bɛ ɲɔgɔn gosi a bɛ tɛmɛ o tɛ yen tuguni dɛ sanfɛkɛlɛ de bɛ yen o de jɔyɔrɔ ka bon donc fo ka an ka école minnu bɛ yen n'u ye excellence sɔrɔ bakiw la n'u ye mɔnibaw sɔrɔ bakiw la n'u bɛna taa université la jamana kana ka nin bɛɛ ta de jamana denw de don ka ninnu ta k'u don université ɲɛnama na ka tila tuguni k'u orienter ka taa jamana yɛrɛ mago bɛ sɔrɔ mun na k'u bila ka taa o kalan kɛ jamana ka jɔ n'u ka fɛn bɛɛ ye fɛn bɛɛ ka tila tuguni contrat de bɛ se yen dɛ n'i tilala i tɛ to ni jamana kɔ kan n'i tora ni jamana kɔ kan jamana ka juru de bɛ i parents na i parents b'a sara walayi ɲamɛlɛ Ben Ali ye Tunisie développé ten de Tunisie président ala ka ɲinɛ a la ni coup d'état kɛra la Ben Ali a ye Tunisie développé tan de n'i bɛ kalan jamana bɛ juru don i la hali n'i bɛ muso furu jamana bɛ juru don i la
awɔ i bɛ baara de kɛ jamana ye n'i taara Tunisie jamana den bɛɛ ye tɔgɔ ka ɲi mais i bɛ taa sɔrɔ fɛn t'u poche kɔnɔ dɛ dugu ka ɲi mais anw ta ye contraire ye n'i donna jamana kɔnɔ jamana fan bɛɛ poussière courant tɛ sɔrɔ an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kan cogoya dɔ la mais i bɛ taa sɔrɔ poche kɔnɔna falen don mais fɛn tɛ jamana kun o ye tiɲɛ ye mais c'est pas normal o bɛ se ka kɛ cogo di jamana tɛ développer nkalon kan n'i ko infrastructure n'i ko goudron daw ni fɛnw ingénieur de bɛ former a kɔnɔ donc an bɛ mun de b'a kɔnɔ an ka sɔrɔ ye sanu ye sanu ekɔliso tɛ jamana tɔgɔ la min bɛ se ka sanu bayɛlɛma an ka sanu n'o ma taa feere kɔ kan kɔ ka mɔgɔw ka prix sigi o kan ka u sago a kan an ka sanu jɔn de bɛ se k'o kɛ an bɛ don min na bi ni cɔmu bɛ ka bɔ Buguni o baaraw bɛ yen an jigi bɛ o fana kan n'o formation ma se ka kɛ mɔgɔw kun diyagoya la taa feere jamana wɛrɛ la o fana b'a ta donc an bɛ to ni jɔnya in de kɔnɔ an ka coton o b'o o cogo la kɔɔri b'o cogo kelen na bon an ka baganw bɛ bɔ ka taa maintenant o bɛ taa feere ten n'i ka bagan bɔra kɛnɛma ka taa feere i b'a kunkolo perdre bagan kunkolo jɔyɔrɔ b'a la misi kunkolo jɔyɔrɔ t'a la misi gere jɔyɔrɔ t'a la misi golo jɔyɔrɔ t'a la golo jɔyɔrɔ b'a la ne yɛrɛ c'est ko in tiɲɛ dɔnnen don quoi ne b'a bila volonté ko de kɔnɔ quoi pour que an to nin courage sɔrɔ ka nin fɔ Ɲamule i ka nin plateau ye ni ala ma basi kɛ an tɛna ala sɔnna ma an tɛna fama plateau in ma Ismaël Fanɛ nin kuma ninnu jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ ka Mali sanfɛ kalanso ta k'a lajɛ san yɛrɛ kɔnɔna na bagiw mana sɔrɔ lakɔliso dɔ yɛrɛ bɛ yen nɔ ko FJP juriste min bɛ former san yɛrɛ kɔnɔna na mɔgɔ t'a ba hakɛ da dɔn o caman de sigilen de k'u bolo fila da u sen kan n b'a kɛ cogo di olu bɛɛ dun tɛna se ka kɛ avocat ye o bɛɛ tɛna se ka kɛ juge ye Mali yɛrɛ juge bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i k'a lajɛ maa 500 ni dɔ maa jeli ye ENA kɛ maa ba jeli ye ENA kɛ n'o sigilen don k'a bolo fila da sen kan n'olu dɔw tun taara sɛnɛ lakɔliso kɛ dun n'olu dɔw tun taara formation professionnelle suit anw ka jamana kɔnɔna na o caman sigilen don bi ka kɛ mansaw donni ye o tun bɛ bɔ o cadre kɔnɔna na o b'a yira k'a fɔ jamana ka kalan cogoya a sera waati de sera sa falen ka don a la an b'a jigiya fɛnɛ minnu bɛ an kunna bi n'o ye finitigilakaw ye a se b'u ye bari ala ye a jɔyɔrɔ ni a dɔnniyaw d'u ma bi u ka se ka Mali kalanko ala filɛ mafiya dingɛ min kɔnɔna na nin lakɔlisow bɛ yen nɔ minnu tɛ norme kɔnɔ nka u bɛ jamana ka nafolo caman sɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen ye degun ye an b'a jigiya k'a fɔ welekan minnu dara nin kɛnɛ in kan yan welekan ninnu lamɛn Ismaël Fanɛ an bɛ i yɛrɛ fo k'i waleɲuman dɔn kulun sera siɲɛ ma jɛmukan in a tɛna dan nin kelen ma donna natɔlaw la ka i wele ka na an ka se ka na da don sujet wɛrɛw la école fictive ko mun y'a caya an ka jamana kɔnɔna na u dun bɛ se ka wari sɔrɔ cogo di ka sɔrɔ jamana ma fu siri o dan na a dun hakɛw bɛ ka caya halisa ka taa fɛ anw ka jamana kɔnɔna na ninnu bɛɛ lajɛlen na kɛ masala ye vérificateur ye mun fɔ a ko kan OCLEI ye mun fɔ a ko kan nafolo jeli bɛ ka tiɲɛ jamana yɛrɛ kun nin ko ninnu na ni ala sɔnna ma don n'a natɔlaw la olu bɛɛ lajɛlen na kɛ masala ye an min na min ɲɛnamaya teleɲɛta jabaraniso sanfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni jɛmukan in n'an ko a ma ko faso jɔ kɛnɛ ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Ismaël Fanɛ ka i yɛrɛ fo ka lakɔliso baarakɛla tɔ bɛɛ lajɛlen fo lakɔlidenw ka foli lase u yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ma k'an ka cɛkɔrɔba yɛrɛ fo nin waati in na ni o ye le vieux Fanɛ ye ko ala ka sijan kalifa n'a bɛɛ lajɛlen na ala ka hɛrɛ k'an ye ka kɛnɛw sabati an bɛɛ lajɛlen yɔrɔ ni ala sɔnna ma waati natɔlaw la an na ɲɔgɔn sɔrɔ ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn nin bɛ dansigi kɛ aw ka bi émission faso jɔ kɛnɛ na min ɲɛnamayara ka kuma an ka Mali école professionnelle ko kan walima centre professionnel denmisɛnw ka taa bolola baara kalan ka se ka jɔ u yɛrɛ kolo la sini anw ka jamana ye sini bɛ se ka boloda anw ka jamana ye min ni kalanni jɛ denmisɛn caman tilalen don la bi k'i sigi k'i bolo fila da i sen kan ka kɛ mansaw donni ye o ye degunba ni tɔɔrɔyaba ye ka ɲɛsin anw yɛrɛ ka jamana a sini ma olu caman de bɛ laban maaw ka hakɛ to kuma n'a fɔcogo don sonyaniw bolo kan dɔrɔgutaw bolo kan hali banbagaciya walew yɛrɛ kɛ ka t'i yɛrɛ sɔrɔ minɛnw bɛɛ kɔnɔna na ninnu ye degunbaw de ye minnu ni a tɛ sini bolo da anw ka jamana sifinnakaw ye ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn an na ɲɔgɔn sɔrɔ dɔgɔkun wɛrɛ nin jɛmukan kelen kɛnɛ kan k'a ɲini masa aramani fɛ basigi ni kolosuma ala k'o sabati an ka jamana kɔnɔ ala ka dɔgɔkun wɛrɛ jɛmukanw jira an na. يمام وللهوى يمام وليا